Sunna TV nali diyaranye. Sunna TV nali diyaranye. Ala kira kanubawo. Qur'ana kallambawo. Qur'ana fobagawo. Ngo sunna fobagawo. Silameya demebawo. Silameya kanubawo. Ala kira kanubawo ko kadanye. Sunna TV nali diyaranye. Silame usewara. Koronfema usewara. Lebima usewara. Kenyakama usewara. Bayanfema usewara. Malide usewara. Nizerika usewara. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ولي الصالحين والآقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وإمامنا وشفيعنا وقدوتنا محمدا رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، مستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبلنو أمي مسا سبحانه وتعالى تنوكا بركة داكا ولينمانو أكا مولا منكا چان kan sinsini masa subhanahu wa ta'ala togo barka mai ka deme ɲina fɛ a kan kisi ka bɔ shetana tɔɔrɔ ma kan deme n'a ka deme so khayra mai. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a ka nɛɛma ni kisi jidi a ka kira ba in ka n'o ye Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam ana ka sahabaw n'a ka so dunkew ani maa min tuguraw ka taa sira nɔfɛ fo ka taa se alkiyama don ma. N bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ne ni aw bɛɛ lajɛlen lamɛnbagaw ala k'an bɛɛ lajɛlen fara alakira ka sunna labatobagaw ka diɲɛ na k'an fara alakira ka jama ka jannatul firdausi kɔnɔ alkiyama don. Ala ko k'a ka alaya bonya kama, amin. O kɔfɛ an balima lamɛnbagaw cɛma ani musoma an b'a bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya foli ka yira an na k'a fɔ k'a yira aw la k'a fɔ aw ka télévision so n'o y'aw ka diinɛ télévision so mandi ye min bɛ ala ka diinɛ kibaruya ɲumanw di aw ma ka tila ka adamadenya yɛrɛ kibaruyaw aw ka adamadenya ɲɛnaw k'o di aw ma. Aw ni ala cɛ bɛ se ka ɲɛ cogo min na, aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bɛ se ka ɲɛ cogo min na, min b'o waladaw d'a ma an bɛ o de kɛnɛ kan. Tuma la an balimaw bi walada a bɛn'o lamɛn ka bɔ aw balimakɛ yɔrɔ ani aw denkɛ n'o ye Muhamɛd Kone. Bi walada bena boli mun ka a ka ca la an ka darsu ye hayatul ijtimaiyaw de ka ca la n'an bɛ kuma an ka société kibaruyaw de kan. Ni maa min dun kumana société kan an balimaw société yɛrɛ dilali bɛ daminɛ o ye du kɔnɔna de ye quoi. Albeit yani huwa almujtama as-saghir. N'a fɔra ko société belebeleba bɛ yen a fitinin bɛ yen. Fitinin ye du kɔnɔna de ye. O tuma la ka ca la an ka waladaw bɛ boli du kɔnɔna kan. O cogoya kelen kɔnɔna la an ka bi walada fana bɛ boli du kan. Ni ko du i ko cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ o walada dɔ de b'an bolo bi min ye walada kura ye n'an bɛna lase lamɛnbagaw ma. An balimaw walada in an ye tɔgɔ jumɛn di walada in ma an balima alisilamɛw? Al-huququl mushtaraka. Al-huququ المشتركة بين الزوجين التي تقام عليها السعادة الزوجية. الحقوق المشتركة بين الزوجين التي تقام عليها السعادة الزوجية. أمبالمو أنك بولدا أن يتغو من داما ودي حكم منبي ni cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ a la. Hakɛ in a ka kan ka ye furu cɛ la, a ka kan ka ye furu muso la. Hakɛ min don n'a yera furu cɛ la, k'a yera furu muso la, du kunanja, du ka lafiya, du ka hakilisigi a sinsin bɛ nin hakɛ ninnu de kan.
hakɛ minnu ni cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen bi jɛ a la maa kelen, a ma dabɔ maa kelen kama, bɛɛ ta don. nka ni cɛ ni muso sera k'a ka kɛcogo ma, a hakɛ de bɛ kɛ sababu ye du kunanja k'a sabati, du lafiya k'a sabati, du hɛrɛ k'a caya. tuma la o hakɛw de b'an bolo an balimaw. an b'a jigin k'a fɔ ni nin fɔra furu cɛ ye k'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɔtɔ don, e tɛ bɔ bilen, e n'i sigi ka nin lamɛn, ka d'a kan bɛɛ b'a fɛ kunanja ka sabati i ka du kɔnɔ. n'a fɔra furumuso fana ye hali ni sunɔgɔ b'i la, n'i bɛn'i da, e na wuli k'i sigi ka nin walanda in lamɛn, ka d'a kan munna a ka di bɛɛ ye e ni cɛ ka balo lafiya la, kunanja la, hakilisigi la, fo ka taa se saya ma. o y'an bɛɛ de ka laɲini ye, wa ala k'o sabati bɛɛ ka furuso kɔnɔna la. an balimaw, o tuma na an ye hakɛ min sɔrɔ bi, n'an bɛna di an balimaw ma ni kɔnɔnajɛya ye, k'a ɲini ala fɛ, ala k'a kɛ k'an ka duw dilan, k'a kɛ k'an ka furuw ja, k'a kɛ ka bɛnɲɔgɔnya don an ka furu kɔnɔ, k'a kɛ ka kunanja ni hakilisigi ni basigi bila an ka furusow kɔnɔ. o hakɛ min n'an y'o sɔrɔ bi, hakɛ 10 don. hakɛ 10 n b'a jigin k'a fɔ a bɛ se ka di walada sigida 2 de la, walada sigida 2. an balimaw, n'an ye 5 sɔrɔ k'o walanwala sigida fɔlɔ la, an bɛ 5 ta k'o walanwala sigida 2nan la. an b'a ɲini ala fɛ, ala k'an bɛɛ sababa ma. an balima lamɛnkɛlaw, aw minnu tulo bɛ ne kan na diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, o tuma la an ko hakɛ 10 de b'an bolo. hakɛ 10 min ni cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ a la, n'o de bɛ kɛ sababu ye ka an balimaw kunanja ni hakilisigi ni basigi bila an ka furu kɔnɔ. o hakɛ fɔlɔ ye jumɛn de ye? an balimaw, o hakɛ fɔlɔ dɔnnibagaw k'o ma ko haqqu lutfi. haqqu al-lutfi. an balimaw, o ye jumɛn ye? ko cɛ ni muso, aw fila bɛɛ lajɛlen a ye ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo. nɔgɔya, ka nɔgɔya kɛ furu kɔnɔ. cɛ ka kɛ maa nɔgɔn ye a ka kumakanw na, ka kɛ maa nɔgɔn ye a ka kɛwalew la. muso ka kɛ maa nɔgɔn ye a ka kumakanw na, muso ka kɛ maa nɔgɔn ye a ka kɛwalew la. nɔgɔya, ni nɔgɔya donna fɛn o fɛn na a b'a ɲɛ, nka ni gɛlɛya donna fɛn o fɛn na a b'a tiɲɛ. fɛn o fɛn n'a nɔgɔyara, o ye hɛrɛ b'o de la, nka ni fɛn o fɛn gɛlɛyara, o laban a nege bɛ bɔ mɔɔw la dɛ, a nege bɛ bɔ mɔɔw la. o de la min ye ummul mu'minin, muminiw bamuso n'o ye seyida aisha ye radiyallahu anha, a y'a fɔ a ka kumakan na, a ko fɛn 2 ma deli ka jira alakira la fɔlɔ sallallahu alaihi wasallam, a ka ɲɛnamaya la, ka fɛn 2 ta k'a jira a la, kelen ka gɛlɛn, kelen ka nɔgɔ, k'i b'a sɔrɔ a bɛ taa nɔgɔman de fɛ. ni fɛn 2 jirala alakira la, ko alakira ka ɲɛnamaya bɛɛ sallallahu alaihi wasallam, fɛn 2 ma deli ka ta k'a jira a la, kelen ye fɛn gɛlɛman ye, kelen ye nɔgɔman ye, ko alakira bɛ nɔgɔman de ta tuma bɛɛ sallallahu alaihi wasallam, ka gɛlɛman to yen. o kira muhammad sallallahu alaihi wasallam, ale de fana y'a fɔ an ye, a ko al-mu'minu hayyinun layyinun. alakira ko nɛɛma ni kisi b'a ma, a ko mumini, a cɛma, mumini, a musoma, mumini yɛrɛ yɛrɛ, a kɛra cɛ ye a kɛra muso ye, ko mumini yɛrɛ yecogo ani mumini yɛrɛ lahalaya, a dɔnnen don ni fɛn 2 de. o fɛn 2 ye jumɛn ye? mumini ka nɔgɔ, mumini ka maga. nɔgɔya ni magaya, a ka nɔgɔ a ka kow la, maa nɔgɔn don, maa magaman don. mumini ka nɔgɔ, mumini ka maga. gɛlɛya fansi tɛ mumini ka ɲɛnamaya la. an balimaw, o de la alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ala fana y'a tanuni ni nɔgɔya in de, k'a jira a la k'a fɔ n'i y'a ye baara ɲɛn'a bolo, nɔgɔya in de y'a to baara ɲɛn'a bolo. n'o tɛ n'a tun kɛra maa dusukun gɛlɛman ye, ko a dusukun kun jalen don, gɛlɛya tun b'a ka kow la, ko ɲɛn'a bolo cogo min k'a kun tɛ ɲɛ a bolo ten dɛ. o de la ala subhanahu wa ta'ala k'a ma ko fabima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. ala ko a ma ko ala ka ciba, a ko hinɛ min bilala i dusukun na dɛ, o de y'a ala ka hinɛ, ala subhanahu wa ta'ala ka hinɛ. a ko ala ka hinɛ min n'ala y'o boli i kan, ala ka hinɛ sababu, ala hinɛni na, o ala ka hinɛ sababuya de la e kira muhammad i nɔgɔyara i mantɔnw ye. ala hinɛni i la k'i labɛn, k'i kɛ maa nɔgɔ ye, k'i kɛ maa magaman ye, gɛlɛya fansi t'i ka ɲɛnamaya la. a ko ala hinɛni la k'o nɔgɔya min bila i ka ɲɛnamaya la, k'o nɔgɔya min bila i jogo la, k'i kɛ maa nɔgɔ ye, k'o de y'a to mumini bɛɛ lajɛlen, sahaba bɛɛ, a bɛɛ lajɛlen korila i la, i kojara bɛɛ ye, bɛɛ tuguli nɔ.
ako n'a y'a sɔrɔ i dusukun kun jala kira Muhammad ni dusukun kun jara kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kun kɛra maa gɛlɛman ye k'i kɛra maa kogɛlɛntigi ye ko sahaba bɛɛ kun bɛ taa k'i to mala furucɛw a t'a to an k'an ka kow nɔgɔya an ka furuso kɔnɔ k'a nɔgɔya musow bolo musow aw fana t'a to an ka ko nɔgɔya cɛw bolo n'an fila bɛɛ y'a nɔgɔya ɲɔgɔn bolo an ka furu bɛ diya koyi hɛrɛ bɛ bila furu ninnu na dɛ o tuma la o de la Alahu subhanahu wa ta'ala a y'an wele alikuranɛ kɔnɔna la suratu nisa'i aya 10 kɔnɔna la ala ko wa'ashiruhunna bil ma'ruf o kɔrɔ ye muso ninnu a y'u baara ɲɔgɔnya ni ɲumanya ye o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye a ye ko nɔgɔya u bolo a ye ko nɔgɔya u bolo a kana ko gɛlɛn u bolo a ye ɲumanya k'u ye na a ye ɲumanya k'u ye a kɛwalew la a ye jogo ɲuman jiru la a ka kuma ɲuman f'u ye a ka ko nɔgɔya u bolo ɲɛnamaya taabolo bɛɛ a y'a bɛɛ k'u bolo nɔgɔya ye tant que ni nɔgɔya min tɛ taa don ala gasi la a y'a nɔgɔya u bolo musow aw fana ka nɔgɔya cɛw bolo alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ko a ma hadisa la hadisa min ni Abdullahi ibn Abbas y'a lakali ko kira ko nɛɛma ni kisi b'a ma khayrukum li ahli wa ana khayrukum li ahli rawahu ibn Majah alakira ko nɛɛma ni kisi b'a ma a ko aw la hɛrɛma aw la mɔgɔ la sɔ hɛrɛma o de ye maa min ka hɛrɛ ka bɔ a ka denbaya kan ka tɛmɛ aw bɛɛ kan o kɔrɔ ye min bi ko nɔgɔya a ka denbaya bolo ka ɲumanya k'a ka denbaya ye ka tɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen kan ko wa ne alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne de ka hɛrɛ ka bon n ka denbaya kan ka tɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen kan o kɔrɔ ye ne fana ne ka hɛrɛ ne de ye aw la mɔgɔ la hɛrɛma ye ka d'a kan ne ka hɛrɛ ka bon n ka denbaya kan ka tɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen kan o kɔrɔ ye mɔgɔ o mɔgɔ n'a ka hɛrɛ bonyana ka denbaya kan ka tɛmɛ mɔgɔ min kan o kɔrɔ ye o tigi ka hɛrɛ ka bon o tigi ka hɛrɛ ka bon o ka hɛrɛ ka bon ala yɔrɔ ka tɛmɛ e kan kɔrɔ ye o ka fisa e ye ala yɔrɔ munna n'aw kɛɲɛna diinɛ la k'aw kɛɲɛ limaniya la k'aw kɛɲɛ silamɛya la nka ale bɛ hɛrɛ min k'a ka denbaya ye a bɛ ko nɔgɔya min k'a ka denbaya ye a bɛ ɲumanya min ta k'a ka denbaya sɛgɛrɛ a y'a faamuya b'a la a furu ɲɔgɔn a bɛ nɔgɔya min ta k'o sɛgɛrɛ n'ale ye dan o la o tuma na o kɔrɔ ye ale hɛrɛ ka bon e ye ala yɔrɔ alakira ka kumakan bɛ n de jira sallallahu alaihi wasallam hadisa filanan Abdullahi ibn Amr ibn al-As y'a lakali ko ala ka ciba ko nɛɛma ni kisi b'a ma a ko khiyarukum linisa'ihim khiyarukum linisa'ihim aw la mɔgɔ la hɛrɛma o de ye mɔgɔ min fana bɛ hɛrɛ lase a ka denbaya ma a ka denbaya jumɛn a muso aw la mɔgɔ la hɛrɛma o de ye mɔgɔ min fana bɛ hɛrɛ k'a muso ye a bɛ ɲumanya k'a muso ye a bɛ nɔgɔya ta k'a muso sɛgɛrɛ alakira ko ten sallallahu alaihi wasallam o tuma la an balimaw n'an ye nin lajɛ n'a fɔra ka ko nɔgɔya cɛ ka ko nɔgɔya a muso bolo muso ka ko nɔgɔya a cɛ bolo an bɛna misaliya dɔw d'a ma parce que kuma bɛ walawala ni misaliya de alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'an y'a ka ɲɛnamaya lajɛ an bɛ nin misaliya caman sɔrɔ a la ka ko nɔgɔya musow bolo a y'a nɔgɔya u bolo fana y'a nɔgɔya bolo n'an y'o misaliyaw dɔn sa k'o y'an ka kira yɛrɛ ka baara ye an fana tɛna nɔgɔya musow bolo ka gɛlɛyaba in dabila an balimaw Abdullahi ibn Abbas y'a lakali ko alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko nin kun ye a ka taabolo ye n'a kun ye sɔgɔmada seli n'o ye fajiri ye k'a kun b'i sigi seliyɔrɔ la ye misiri kɔnɔ sahabaw bɛna kana jɛra la ni sahabaw jɛrɛla la o tuma la a bɛ darisu di sahabaw ma fo ka taa se tile kɔrɔtali ma ni tile kɔrɔtala tuma min ko alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam k'a bɛ don a ka so kɔnɔ n'a donna a ka so ko a b'i jɔ a muso kelen kelen bɛɛ ka da la kelen kelen ka foli kɛ a musow ye sɔgɔmadala foli a bɛ sɔgɔmadala foli k'a musow ye ka duwawu k'u ye n'alakira ye duwawu k'u ye u yɛrɛ bɛ duwawu kɛ alakira ye o tuma la n'a jɔra min ka da la n'a ye duwawu k'o ye n'a bɔra a bɛ taa kelen ka da la k'a b'a muso bɛɛ lameleke alakira muso ye muso 9 de ye sallallahu alaihi wasallam k'a b'i jɔ a kelen bɛɛ lajɛlen ka da la ka foli k'u ye ka duwawu k'u ye k'a bɛ taa laban muso la muso min n'a sɔrɔla a ka sosi bɛ o ka so a bɛ sɔrɔ ka don muso ka so nin ye nɔgɔya de ye koyi
kira yɛrɛ de bina kan'i jɔ k'a muso fo u yɛrɛ b'a fɔ a bɛ duwawu k'u ye u bɛ duwawu k'a ye ni Abdullahi ibn Abbas ni y'ale ka kuma ye. Anasi ibn Maliki ale fana y'a lakalan ye ale ka kumakan nana sahihu Muslim kɔnɔna la a ko alakira muso tun ye 9 de sallallahu alaihi wasallam a ko ni alakira tun y'a kɛ nɛɛma ni kisi b'a ma ni n tɛ muso min kaso n tɛ se o kaso ko a tun bɛ tile 9 de kɛ k'a sɔrɔ a ma se muso dɔ kaso n'a bɔra muso o muso kaso o tuma la fo tile 9 de o kɔrɔ y'a ne tɛ ɲɔgɔn ye ko nka waasa ka ko nɔgɔya u bolo i y'a faamu ko alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anasi ibn Maliki bɛ k'a lakali ko su o su n'a tun bɛ muso min kaso ko tuma la muso tɔw kun bɛna ka na jɛrɛ alakira la o muso in kaso u bɛ baro kɛ n'u ye baro kɛ ni dakuma sera tɔ bɛɛ bɛ t'i da i kaso alakira fana a bɛ muso min kaso a bɛ t'o fɛ yen ni Anasi ibn Maliki ka kumakan ye min nana sahihu Muslim kɔnɔna la an balimaw o b'a yira ko ja alakira tun ye ko nɔgɔya a musow bolo a bɛ baro kɛ a n'u bɛ jɛrɛ ka baro kɛ ni dugu jɛra a bɛ taa jɔ u kelen kelen bɛɛ ka da la ka foli kɛ u ye o tuma la an fana t'a lajɛ an ka alakira ladege nin fana y'a ka sunna dɔ ye dɛ an balima o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n'an y'a jateminɛ nɔgɔya kibaruya la a yira alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam Khaybara kɛlɛ la a muso min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Safiyatu bintu Huyayyi bunul Akhtab yahudiyaw ka ɲɛmɔgɔba in denmuso min n'a y'a furu n'o ye Safiya ye k'u bɛ bɔ Khaybara kɛlɛ la u natɔ Safiya yɛlɛnkanfɛn min b'a bolo n'a kan ka yɛlɛ a kan Safiya ka surun de ale ka surun a sen tɛ se ka kɔrɔta k'a to duguma ka yɛlɛ yɛlɛnkanfɛn in kan hinɛ kama i y'a faamu ko ka ko nɔgɔya muso bolo o kama ani ka ɲumanya kɛ muso ye ko alakira nan'i sonsoro de k'i sonsoro k'a sen 2 gun ɲɔgɔn na o tuma na k'a sen 2 gun ɲɔgɔn na o tuma na alakira woro 2 o tuma la ko Safiya nana ka n'i sen da alakira woro 2 de sanfɛ ka sɔrɔ k'i jɔ o kan ka sɔrɔ ka i to o kan ka yɛlɛ a ka yɛlɛnkanfɛn sanfɛ alakira sigilen tora fo Safiya yɛlɛla an balimaw nin ye ka ko nɔgɔya muso bolo ye koyi nin ye ka ɲumanya jira muso la ye dɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an balimaw alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam k'a dɔn k'a fɔ k'a tun bɛ ko nɔgɔya muso bolo Seyida Aisha a y'o misaliya dɔ d'an ma tuma min na u ye jinaya nkalon da Seyida Aisha la a ko ale ye ko in dɔn cogo di ko kuma mɛnna ka munumunu ale m'a dɔn mais ale sɔminna a la cogo di ko ale sɔminna a la ale banana de tuma min na ale banana alakira bɛ ladonni min da ale kan a n'a bɛ ɲumanya min k'ale ale ka bana kɔnɔ ko tiɲɛna nin bana in kɛlen ko ale y'a ye alakira m'o k'ale la sallallahu alaihi wasallam ala ka ciba m'o k'ale la ko a tun bɛ n'i jɔ dɔrɔn a b'ale fo a b'a fɔ fari bɛɛ di a bɛ dugawu kɛ a bɛ tɛmɛ a tɛ don so kɔnɔ yɛrɛ ko bon ale y'u ye ale y'a dɔn ko dɔ bɛ yen o b'a yira la ko ja kira a tun bɛ nɔgɔya ta k'a musow sɛgɛrɛ a bɛ ɲumanya k'a musow ye n'u banana a b'u ladon o ladon min tigɛra Aisha la o de la Aisha y'a dɔn ko ja ko dɔ bɛ yen nin bɛɛ ye nɔgɔya ye alakira n'a musow cɛ sallallahu alaihi wasallam an balimaw o tuma la nin ye misaliyaw ye misaliya ka ca wagati kama an bɛ taa ɲɛfɛ ni alakira ye nɔgɔya kɛ o tuma na a musow fana est-ce que olu fana ye nɔgɔya dɔ ɲɛsin alakira ma wa komi an ko côté 2 de don ni cɛ ye nɔgɔya kɛ muso fana ka nɔgɔya kɛ an b'a fɔ ɔhɔ alakira musow ye nɔgɔya kɛ yɔrɔ la an bɛ misaliya kelen dɔ la o misaliya kelen bɛ wasa kɛ o bɛ kɛ waladaba ye an ka bi musow ye an balimaw kira muso dɔ bɛ yen sallallahu alaihi wasallam min tɔgɔ ye ko Zeyinab bintu Jahash alakira balimamuso dɔ a furumuso don a cousine directe don ni maa min ye sira lajɛ Zeyinab ba ani alakira fa olu ye fa kelen Zeyinab bintu Jahash an balimaw Zeyinab alakira y'a kɔɲɔ kɛ ka don n'a ye ka walima dilan Anasi ibn Maliki bi k'a lakalan ye i y'a faamuya b'a la ko walima dilala o walima dilanlen ko sahabaw wulila ka na u bɛna ka na dumuni kɛ u bɛna dumuni kɛ ko tuma na Zeyinab ka kɔɲɔ don dugujɛ ko alakira bɔra sallallahu alaihi wasallam a bɔra ka mun kɛ alakira bɔra a bɛna ka na foli bila musow la nin ye kabako ye dɛ Zeyinab ka kɔɲɔ u sira tuma min na ni dugu jɛra alakira bɔra sallallahu alaihi wasallam a bɛna foli bila a musow la k'a nani jɔ Seyida Aisha ka da la a y'a daminɛ o la a ye foli kɛ Seyida Aisha la a kɛlen ka foli k'a la ko Seyida Aisha bɔra
ay mufala kira sallallahu alaihi wasallam kira ko ma ko assalamu alaikum ya ahla bait an-nabi sallallahu alaihi wasallam ako ala kira ka soddungo foli bawka amba Aisha bora ko wa alaikum assalam kayfa wajadta ahlak ako kishi bi fanaka ot malaika konyum ikam muso idonani furu muso mi suro yali yaka la halaye chugudi barakallahu lak alaka barka duila alaka barka du muso ina alaka barka do aka furula sayida Aisha e duwa ke ala kirai sallallahu alaihi wasallam aka konyum muso donila kira nana fo sogomada fe ay kira jabi fuli la ka kila ka nyininga i furu muso bi chugudi koriya soro here mogodo de korima bashi soro de otmala ala ka barka duila ala ka barka do furina ala ka barka do musoina aye duwawu ke a bɔra Aisha fe ka taa jɔ muso filanan fe o yo duwawu kelen kɛ a y'a muso kɔnɔntɔn bɛɛ munumunu a bɛɛ ye duwawu kɛ ala kira ye sallallahu alaihi wasallam a ka kɔɲɔ muso ka kibariya la an balima ni musara nɔgɔya ye ni ye jateminɛ kɛ e ka kɔɲɔ don su o dugu jɛra e nana ka ni muso fɔ o ka fɔ ala ka furu barika ala ka barika do la ka barika do i ka kɔɲɔmuso la maa min kɔni b'o fɔ anw fɛ bi o ka limaniya yɛlɛlen don kosɛbɛ dɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma nka bɛɛ ye ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo a bɛɛ ye ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo ala ka hakili ɲuman d'a ma o tuma la an balimaw hakɛ fɔlɔ min bɛ yen n'an kan k'an janto la o ye nin ni cɛ y'a nɔgɔya muso bolo muso y'a nɔgɔya cɛ bolo kunnanjɛ bɛ sabati hakilisigi bɛ sabati hakɛ filanan haqqur rahma o ye hinɛ de ye hinɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na haqqur rahma a ɲinina cɛ fɛ a ka hinɛ a muso la k'a ɲini muso fɛ a ka hinɛ a cɛ la hinɛ de ye fɛn ye furu sinsin bɛ min kan ala y'o fɔ an ye alikuranɛ kɔnɔna la suratu rum aya 21 wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun an balimaw Allah subhanahu wa ta'ala a ye nin min fɔ dɔnnibagaw ko Allah subhanahu wa ta'ala ye fɛn saba de fɔ furu fɛn saba min ye laɲini ba ye furu kɔnɔna la hakilisigi kanu hinɛ a ko nka laɲini yɛrɛ ye hakilisigi de ye o hakilisigi ni basigi bɛ se ka kɛ ni fɛn fila de kanu ni hinɛ a ko nka n'i ye aya fana lajɛ taritibu cogoya la a dadala ɲɔgɔn kan cogo min na dɔnnibagaw ko ala nana ni kanu de ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka hinɛ bila laban na o kɔrɔ ye furu in bɛ daminɛ ni kanu ye a bɛ ɲɔgɔn kanu ka ɲɔgɔn kanu kanu bɛ kurakuraya kanu bɛ kurakuraya nka ko yɛrɛ bɛ taa se yɔrɔ dɔ la kanu in bɛna dɔgɔya a bɛ ɲɔgɔn mara ni hinɛ de ye sa tuma la ko bɛ taa laban ni hinɛ de a bɛ ɲɔgɔn mara ni hinɛ de ye sa fo ka taa se saya ma tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ a bɛ furu kɔnɔ muso dɔ bɛ yen a ka ko yɛrɛ nege tɛ cɛ la bilen ala ko n'a nege t'i la a mara ni hinɛ in ye sa hinɛ na parce que denw sɔrɔla ka ban i bɛ taa sɔrɔ cɛ dɔ fana bɛ yen o tuma la ale yɛrɛ nege t'a muso la furu kɔnɔ bilen fiyewu a bɛ fɔ muso fana ye ni a nege t'i la sabali o tuma la i k'a mara ni hinɛ ye ka d'a ka denw b'a ni ɲɔgɔn cɛ ka ban tuma la mara ni hinɛ ye ni ala kota wɛrɛ tɛ ni ala tanama ko wɛrɛ tɛ n'a tɛ ka filankafoya baara wɛrɛ kɛ a mara ni hinɛ ye o de la ala subhanahu wa ta'ala ko a ma alikuranɛ kɔnɔna la a ko fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'alu Allahu fihi khayran kathira suratu nisa'i kɔnɔna la tuguni a aya 19 na ala ko a bɛ se ka kɛ fɛn dɔ man di aw ye a man d'a ye fiyewu nka o min man di aw ye dɛ o tuma la ala b'aw ka hɛrɛ bila a la dɛ muso ninnu minnu filaw ka sow kɔnɔ nin n'u kogoyala aw ye k'u ko man d'a ye a k'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ man di maa ye ala b'i ka hɛrɛ bila a la dɛ o musokɔrɔba caman bɛ du kɔnɔ bi in na an balimaw i b'a sɔrɔ o man di cɛ ye a nana ni fitinin min o de ka d'a ye kɔrɔbalen man d'a ye nko min man di ye dɛ i ka hɛrɛ b'o de la dɛ ani duden bɛɛ bɛnnen don ani balima bɛɛ bɛnnen don a b'i fa sago kɛ a b'i ba sago kɛ e yɛrɛ ka du b'ale de bolo bi hali n'a taara tile fila dugu taa la duden bɛɛ bi degun nka a bɛna taa e yɛrɛ nin ta ale fɛ o tuma la k'i ka sabali hali n'i t'a fɛ a mara hinɛ kama hinɛ min b'a ni ɲɔgɔn cɛ a mara o kama Seydina Umar bin al-Khattab a ye nin misaliya di an ma Madina muso dɔ nana a nani kanto Seydina Umar ma a ko ale cɛ kɔni ale nege bɔn b'a cɛ la dɛ a t'a ka hakɛ foyi dafa a t'ale jate bilen yɛrɛ ko Umar ka taa kuma cɛ fɛ walasa cɛ bɛ se k'i janto ale la an balimaw o kɛlen Umar taara cɛ nɔfɛ a y'a ɲininka ko mun kɛra cɛ ko a kanu tɛ n dusukun na bilen o de ye n bila nin na Umar ko a ma a ko inna hadhihi al-buyut lam tubna ala al-hubbi faqat
a ko an ka nin so ninnu a ma jɔ kanu dɔrɔn ka dɛ kanu bɛ yen nka ni kanu bɛna dɔgɔya hinɛ bɛ bila a nɔ la dɛ a mara hinɛ kama hali n'a kanu t'i la a mara hinɛ kama Seydina Omar ye nin fɔ a ye an balimaw o tuma na o b'a yira n'an ye hinɛ bila an ka furuw kɔnɔ an bɛ mɛn furu ninnu bɛ mɛn si la ni kanu banna dɔrɔn hinɛ bɛ présenter an bɛ taa lahara k'a sɔrɔ o hinɛ tant que o hinɛ b'an ni ɲɔgɔn cɛ furu in tɛ sa fara ɲɔgɔnya tɛ na furu kɔnɔ ka d'a kan e b'a bila i miiri la ko caman tɛmɛna ka se bi ma cɛ b'i miiri o la muso fana b'i miiri ko caman tɛmɛna ka se bi ma o tuma la an k'a tɔ kɛ hinɛ ye sa yanni ala k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na inshallah ala ka faamuyaliko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma ala ka faamuyaliko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma o tuma la an bɛ ala deli an ye min mɛn ala k'an nafa ni o ye wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh farafinna sɛwara alakira kanubaw ko ka d'an ye a sunna tɛ nali diyara n ye Qur'ana kalanbaw hadisa kalanbaw khutuba kɛbagaw sali cogo fɔbagaw ngosun fɔbagaw